Balimaw, an ɲakuma, très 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 urgent. Balimaw, bi ye jeudi 19 juin 2025. Balimaw, an ye information sɔrɔ ko Assimi Goïta ani Sadio Kamara k'u bɛna taa Russie la, k'u bɛna taga ko ni Russiw ka président Vladimir Poutine k'u bɛna ɲɔgɔn ye. Donc an y'o kuma rumeur mɛn, an bɛna don o sɛgɛrɛ kɔnɔ. Mun de la Assimi Goïta ni Sadio Kamara fila tɔgɔ bɛ k'a fɔ k'u bɛna taga Russie la? Mais a ma confirmé officiellement k'u bɛna taga dɛ, mais a kuma bɛ k'a fɔ. Mais kuma in ni tiɲɛ ka surun, parce que Russiw yɛrɛ ka informateur de bɔra ni kuma in ye ko Assimi Goïta bɛna taga k'a ni Poutine bɛna ɲɔgɔn ye. Mun de la Assimi Goïta ni Russiw ka président bɛna ɲɔgɔn ye? O plan bɛ kala bɛn, an t'a dɔn n'Assimi Goïta bɛ tila k'a ba ma dɛ. Mais voyage in kun bɛna sɛgɛrɛ fɔ maliyɛn den cɛ n'a muso, denmisɛn ani maakɔrɔba ɲɛna. A ye bi vidéo, a y'a lamɛn fo k'a laban. Assimi Goïta hakilinata mun ta k'a bɛ taa Irisiw fɛ yen, ko ka taa Irisiw ka président rencontrer? Maliyɛnw, Assimi ka voyage, ne ni Assimi Goïta ka hakilinataw tɛ kelen ye dɛ. Assimi bɛ ka taali min kɛ Irisiw fɛ yen, k'a bɛ taa k'a ni Irisiw ka président bɛ ɲɔgɔn ye, côté fila b'a la. Côté kelen kɔni ka di, wala Assimi ka taga ani Irisiw ka président ka ɲɔgɔn ye, a ka ɲi Mali ma. An ka tiɲɛ fɔ, a ka ɲi Mali ma. Awɔ, a ka ɲi dɛ, tiɲɛ don dɛ, ani a ka ɲi Mali ma dɛ. Mais côté dɔ fana b'a la, n bɛ n'o fana fɔ. O ye côté filanan jumɛn ye? A ka côté fɔlɔ fɔlɔ, an ka côté mun ka ɲi, an k'o fɔ quoi. An bɛ base o kan kosɛbɛ. Tiɲɛ ye tiɲɛ de. Ne filɛ nin ne i ma ne ye cogo cogo, n'i ka yɔrɔ min ka ɲi, ne b'a fɔ n ko ka ɲi. Assimi ka tagali kun, a b'a kun dɔn, a maliyɛnw. Ee, ministre de la Défense russophone fɛn fɛn tun bɛ armée kɔnɔna na, u caman ni Assimi Goïta kun man di. 2024 bɛɛ donna ka bɔ a la, Assimi Goïta ni Sadio kun man di dɛ. Assimi Goïta, Mali généraux kɔrɔ caman, Mali sɔrɔsi kɔrɔ caman de Assimi Goïta ni Sadio Kamara la sigi ka fɔ kɛ ka kɛlɛ ban. Alhamdulilayi, bi kɛlɛ tɛ Assimi ni Sadio cɛ. Ni kɛlɛ bɛ yen, ne b'a fɔ, mais ni kɛlɛ tɛ, ne tɛ nkalon tigɛ, ne t'a inventé quoi. Mais bi u sɔrɔsi mɔgɔ duuru bɛɛ ka di bi. Mun n'u diya bi, maliyɛnw? Mun de nana ni nin bɛɛ ye? Parce que ko u y'a ye ko bɛ ka tiɲɛ. Sadio Kamara de ministre de la Défense ye. Assimi Goïta tun bɛ technique mun kɛ Choguel Maïga la k'a to premier ministre ya la dɛ, a tun bɛ k'o kelen de kɛ Sadio Kamara la. Assimi bɛ commandement dɔw gérer, Sadio tɛ bɔ a kalama. Nkalon kuma tɛ. Assimi taara Tirikiw ta ka na n'u ye. Assimi tun bɛ ka double jeu kɛ Irisi ko in na. Bon, Irisiw ye mɔgɔ dɔ ye, n'i ye double jeu k'u la, tɛ kuma i fɛ, o b'i to yen. Assimi tun bɛ k'o jeu kɛ. A bɛ ka na ni a bɛ na ni francophile ye, a bɛ dogo, a bɛ kow kɛ, ani tubabuw bɛ ko kɛ. Irisiw b'a secret bɛɛ kalama. A bɛ dogo, a bɛ mɔgɔ bila ka na tubabu duguw la, a bɛ ciw ba, a n'u bɛ jɛ ka ko kɛ. Irisiw bɔra bɛɛ kalama. Irisiw fana mɔgɔ dɔ ye, Irisiw ni Faransi tɛ kelen ye. Hali ni Assimi Goïta taara Macron ka salon kɔnɔ ka si ye, Poutine t'a kɛlɛ dɛ. O de différence bɛ Irisiw ni jamana caman. Irisiw t'u da don i ka jamana gérer cogo la quoi. Ni Faransi, i m'a ye, Mali ko k'a bɛ na ni Irisiw ye dɔrɔn, Faransi wulila ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔ. Irisiw t'o kɛ. Irisiw fana b'u kɔnɔna juguya i ye de quoi. C'est à dire n'i ye nam n'i ye n'i ye n'i ye n'i ye mun suman ka kɛ Irisiw kun, Irisiw fana b'o ɲɔgɔnna si de suman ka k'i kun. Irisiw ta o dɔrɔn de. N'i ye Irisiw minɛ u bolo fila la, u b'i minɛ bolo fila la. N'i y'u minɛ bolo kelen na, Irisiw fana b'i minɛ bolo kelen na. Irisiw ni Assimi Goïta ka jɛ kun bɛ ka taa o cogoya de la. Mais ni Sadio Kamara ka wuli ka jɔ kun tɛ, Irisiw kun bɛ Mali bila dɛ. N bɛ dan o yɔrɔ dɔrɔn ma. Sisan Assimi Goïta taara Tirikiw ta ka na n'u ye, ka n'u bila k'a yɛrɛ garidi. O wagati, ani Sadio Kamara kun man di. O wagati ya Irisi ko kuma ye a bolo, Mali, Assimi Goïta kun bolo, Mali kɛlɛ banna. Cɛ ni Irisiw taara, c'est bon, Mali yɛrɛ armée bɛ se ka kow kɛ, an b'an di, an b'an ni tubabu, an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Assimi bolo ko kɛlɛ banna de quoi. Sadio Kamara y'a di, a ma sɔn. A taara Tirikiw nɔfɛ, ani Sadio bɛ dantigɛla la, a bɛ ka janfaw kɛ. Depuis Kidali yɛrɛ minɛna, a nana don mɔgɔ yɛlɛma yɛlɛmaw la, a bɛ ministres changer, a bɛ mɔgɔw gɛn. A yɛrɛ kɛ ni bolo Kidali minɛna sisan, ale ka objectif sɔrɔla. A bɛ se ka ko ko y'a jɛ sa, a b'o kɛ maliyɛnw na. Ale tɔgɔ bɛ bɔ parce que a bɛ fɔ k'ale ye Kidali sɔrɔ. Donc terroriste ka ko banna. A bɛ Sadio gêner, Sadio tɛ k'a ka baara kɛ ka ɲa. N bɛ ka kuma min fɔ ni kɔrɔnɛ, tiɲɛ tɛ ka nkalon tigɛ o ye. Maliyɛn, ne bɛ ka kuma min fɔ, tiɲɛ de don. O de kosɔn n ko aw ma, Assimi Goïta bɛ ka tagali min kɛ Irisiw fɛ yen, n bɛna don o de kɔnɔ, n bɛ ka détail de di quoi. Kɛlɛban de bɛ ka taa kɛ Irisiw fɛ yen koyi. Assimi Goïta ka taa Poutine fɛ yen, kɛlɛban de b'a la dɛ. Mais côté filanan fana ye k'a ka 5 ans fana préparer. A ye san 5 min suma yɛrɛ kun, parce que a y'a fɔ, Assimi Goïta y'a fɔ Poutine ɲɛna k'ale bɛna élection kɛ, aw hakili b'o la. Donc a taara, a b'o ɲɛfɔ cogo min, donc a bɛ taga, a bɛ tigi dantigɛ. An bɛna don o la fɔlɔ. Donc an t'an pa étape kunna. Donc Assimi Goïta kun commencera a sɔnna yɛrɛ ye a bolo sisan non non Irisiw bɛ yan Irisiw tɛ yan. Irisiw nakumani kun bɛ kɛlɛ qualité dɔ kɛ a ka bon hakili ma. Irisiw fana commencera u ka cɛfarinba fɛn fɛn bɛ yan Irisiw fana y'u bɛɛ bɔ yen. Comme Assimi bɛ double genou na Irisiw ka mɔgɔ sɔrɔsi fɔlɔ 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 minnu nana a ye Mɔptikaw ɲininka. A bɛɛ nana cɛw n'u kɛ marifa ci daminɛ fo Mali armée kun bɛ bi u nɔfɛ. U kun tɛ jɔ. Mais i nana kɛ c'est à dire ala tɛ se ka yafa Assimi ma quoi wala bila cɛ cɛ ye Mali kɛ. A bɛɛ ni kuranɛ cɛ a tɛ se ka ɲɛ a bolo. Fo n'a ka sɔrɔ ala ko tɛ tiɲɛ de. Ni cɛ in bɛ dégager Mali kunna cogo cogo a bɛ kɛ. Hali ni Mali ma wuli ala t'a to yen. Parce que a ye Mali le mal est déjà fait quoi. Assimi tora double jeu de la. Ani Sadio Kamara ka sama samani na bɛɛ bɔra kalama bɛɛ b'a dɔn Sadio Kamara ni Assimi cɛ kun ka gɛlɛn. A ye groupe wariw nana suɲɛ u ye Sadio Kamara ka mɔgɔ minɛ ka don kaso la. Wagati dɔw yɛrɛ kɛra la u tun bɛ fɛ ka Sadio Kamara minɛ. O bɛɛ o plan bɛɛ tɛmɛna. Sadio muɲuna ne bɛ se ka Sadio fo Sadio muɲuna au moins n'u ka di bi alhamdulilayi. Donc o fɛn bɛɛ tɛmɛna sisan. Mun de Assimi bila ka segin a kɔ? Mun de to Assimi ko ta ni Sadio Kamara tɔ? Parce que banbaciwale maaw ye Mali fan tilancɛ bɛɛ minɛ. Parce que Sadio kun tɛ k'a ka baara kɛ normal la. Assimi kun kɛlen bɛ k'a empêcher. Assimi yɛrɛ ka force spéciale a y'a bɛɛ ta ka na bɛɛ bila Bamakɔ kɔnɔ. Donc furugufurugu kun bɛ yen bɛɛ b'i ka côté na communication tɛ kɛ ka ɲa bɛɛ b'i ka planning kɛ kɛrɛfɛla na Maliko kun kɛra ten cogoya la bɛɛ b'i ka côté na bɛɛ c'est à dire bɛɛ n'i ka permis don quoi. U bɛ bali mun na terroristes fana y'o yɔrɔ de sa olu fana y'i renforcer. Algérie bɛ k'u dilan ka ɲa Faransi bɛ k'u dilan ka na u y'a ye sa Mali fan bɛɛ fara banbaci wale mɔgɔ la politiciens fana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan contre la u ko ko non choix kun tɛ yen fo u sɔrɔsi mɔgɔ duuru ka fara ɲɔgɔn kan mais c'est déjà trop tard. Sisan tiɲɛni kɛra Assimi y'a ye dugu bɛ ka minɛ Kidali menacelen don donc u ye ɲɔgɔn wele u ye kɛlɛ ban diyagoya kɛlɛ ban a kana kɛlɛ ban kɛ u bɛ taa aw bɛɛ minɛ u b'aw duuru bɛɛ minɛ k'aw bɛɛ u b'aw bɛɛ u bɛ koda aw sɔrɔsi mɔgɔ duuru kan aw janfa min kɛra ka Mali bila kɔfɛ Sadio tɛ dɛ Sadio ka faute tɛ dɛ ala ko an ka tiɲɛ fɔ Sadio kɛni bon u bɛ kuruwa u bɛ kucaniw kɛ dɔɔnin quoi mais Sadio jusqu'à présent Sadio ko ka di ne ye sans mentir hein moi je respecte Sadio parce que a sabalila quoi Sadio sabalila bon mɔgɔ ma bi sabali ala b'i sago d'i ma Sadio sabalila sinon ça n'allait pas ça n'allait pas du tout stop stop. Donc, ça n'allait pas du tout. Donc, ça n'allait pas du tout. Voilà. Ça n'allait pas du tout. Orato, où il y a kɛlɛban kɛlɛ sisan. Assimi Goïta mago bɛ Irisiw ka dɛmɛ la. Maliyɛnw ni Irisiw m'an dɛmɛ an bɛ Bamakɔ pɛrɛdiya la tɛmɛ. Mali menacé don Bamakɔ menacé don. Donc sisan, u bɛ taa Irisi la. A bɛ taa Irisi la n'a taara Irisi la a bɛ taa Poutine deli a b'a yira Poutine na vraiment n tilenna sisan Poutine an dɛmɛ i bɛ se k'an dɛmɛ cogo cogo an dɛmɛ hali avion ɲɛnama tɛ Mali bolo bi n'a bɔra avion de transport na avion de chasse man ca Mali bolo bi an ka avion caman détruit la depuis 2024 u y'an ka avion camanba de détruit Tinzamaten na n'an ka drone caman o bɛɛ ti fɔ quoi mais je vous dis ça c'est la vérité Mali mɔgɔw fɛn caman man kelen bɛ Mali la quoi mais ne tɛ n da don a la yeah mais u ka bɔ bloc kɔnɔ dɛ. N tɛna n da don fɛn dɔw bɛ yen n t'olu fɔ olu ye secret d'état di voilà même pas olu yɔrɔ kunna mais Assimi Goïta takun Irisi la Irisiw k'an dɛmɛ de an ka se ka Mali libérer e ma dɔn nin ye i ma dɔn nin ye maloya ye ale y'i kɔ don Irisiw la de dɛ Assimi Goïta k'i kɔ ni kɔrɔnɛ cɛ Assimi kun y'a kɔ don Irisiw la ne b'a bɛɛ kalama o ne b'a bɛɛ ne b'a secret bɛɛ kalama Assimi Goïta k'i kɔ don Assimi bolo ko kɛlɛ banna an bɛ Choguel bɔ yen Irisiw sɔnni bɛ kɛ an bɛ Irisiw fana bila o mankan mankan min kɛra au sein de l'armée ne bɔr'o kalama Irisiw fana ma problème fɔ Irisiw fana y'i jɔ k'u lajɛ de n'aw bɛ se a filaw bolo hali Irisiw tun bɛ faveur dɔ kɛ an ye à travers Choguel ka ɲi sa an ka pan yɔrɔ bɛɛ kunna Maliyɛnw n'Assimi ye fanga bila don min na révélation caman bɛ kɛ dɛ caman bɛ sɔn ka Mali bila jigilatigɛ bolo a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ Assimi ye Mali min kɛ Maliyɛnw na han n'a fɔra dɔ bɛ sɔn k'a yɛrɛ da k'a yɛrɛ faga bi a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ les gars a fait du mal kana don sunguruw ta baturuɲanw ni fɛnw ta Irisiw ɲɛ b'a la e bɛ sunguru tɛgɛ la terroristes ɲɛ b'a la e bɛ ka Mali wari ta k'a di i ka sunguru ma olu bɛ Mali bonya ni ɲɛmɔgɔ ma kɛ maa tilennen ye jamana e ma américains tɛ sɔn jɛnɛyakɛla ka sigi u ka jamana kunna ni i y'i minɛna k'i ye sunguru tɛgɛ la dɔrɔn américains tɛ sɔn i ma Ala ye barika don Amérique la c'est le pays le plus puissant du monde God bless America c'est le pays le plus puissant du monde u tɛ sɔn manamana mɔgɔ ka bila u ka président la dɛ I bɛ se k'a fɔ Amérique bɛ nin kɛ a man di n ye, mais Amérique ɲɛmɔgɔ bɛ bila u ka jamana kunna, a bɛɛ n'Ala cɛ, a y'a taa u kɔw lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ c'est pas des gens, u tɛ jɛnɛyakɛlaw tɛ, sunkurutigɛlaw tɛ, awa zon fana tɛ, zon tɛ k'Amérique président ye, jɛnɛyakɛla tɛ k'Amérique président ye. E jamana min ɲɛmɔgɔ bɛ sonyani kɛ, a bɛ jɛnɛya kɛ, Ala bɛ barika don jamana la. Ala bɛ kana da dɛ, taga a ye taa Maga, a ye taa kuranɛ kalan dɛ, a kana da kuranɛ kalan ma, a ye taga alikaba ta, a ka taa turu Bamakɔ kɔnɔ tant que ɲɛmɔgɔ min tile kana ta i tatɔ filɛ Poutine fana fɛ yen, yala kɛnɛ bɛ taa Poutine fɛ yen ka taa Poutine deli. Dɔw ko k'a bɛ taa sangafo ni fɛnw na, mais ne ma da o kuma ninnu na quoi. A bɛ se ka kɛ o fana bɛ don a la, komi tiɲɛni fana kɛra Rusiw fɛ yen, tout ça là, y a tout ça là. Mais réalité ye mun ye? Assimi Goïta ko ye Rusiw janfa de, Assimi Goïta k'i kɔ don Rusiw la de. Hali activiste minnu bɛ, activiste minnu ye kɛlɛ kɛ ko Rusiw kana, Assimi Goïta y'a bɛɛ don kaso la. Hali sɔrɔsi minnu bɛ yen k'u ye russophones ye, Assimi Goïta k'u y'a bɛɛ den kɛrɛfɛ. A mene filɛ ka fɔ an ɲɛna, a ye nomination kirikara nɔgɔlen den dɔw kɛ au sein de l'armée, ka tila sɔrɔsi cɛfarin fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ ta k'a bɛɛ kɛ ambassadeur ni fɛnw ye. Rusiw ɲɛbɔ la, Rusiw b'e dɛmɛ yan, Rusiw bɛ taa kɛlɛ koyi. Mɔgɔ caman pa Poutine t'i kɛlɛ koyi, n'a ka di i ka jamana ta i ka yɛlɛma cogo min ja, Rusiw fana b'i lajɛ de. Ni ye namuguni durula kɛ Rusiw k'o fana bɛ durula de k'i kun, n'i y'u minɛ cogo min fana b'i minɛ ten, Rusiw ka jɛ bɛ ten de. Ma Rusiw tɛ bɔ k'i kɛlɛ mun na i bɛ ka nin kɛ, Faransi de b'o kɛ, Rusiw t'o kɛ, olu ka culture la olu t'o kɛ quoi. Mais ils vont à la vérité, u ɲɛ b'a la mun bɛ yen. Ablaye Maïga ninnu bɛɛ ka nali ye jumɛn de? Ablaye Maïga ninnu bɛɛ ka nali k'o kɛ premier ministre ye parce que u bolo ko kɛlɛ banna quoi. An bɛ Choguel ninnu janfa, an bɛ Sadio Camara ninnu den kɛrɛfɛ, olu ye Rusiw ka mɔgɔw ye, olu tɛ, olu ye arabi kow de ye, olu ye marxistes de ye, donc an bɛ na ni modéréw ye. I ma hali b'a la ko Ablaye Maïga bɛ taa Espagne, o bɛɛ c'est à dire que i b'a dɔn fɛn caman bɛ fɛn kɔnɔ quoi. Donc u bolo ko kɛlɛ banna, u bɛ taa Banque mondiale ka wariw ta, sunguru b'u ja sunguruw la, u tɛ foyi la wari dun ni sunguru tɛgɛ ni jɛnɛya kɔ. Katikatuniw bɛ san Bamakɔ musomaninw ka u ka arafukati ni fɛn kɔmɛ o a ye taa Bamakɔ npogotigini fɛn fɛn bɛ yen n'a farikolo jɛlen don, i bɛ taa sɔrɔ arafukati n'u kelen bɛ ka san ka d'u ma. Sɔrɔsi ninnu caman bɛ ten de, u y'u ta kɛ manamanako de ye. Terroristes fana y'o fana Mali fan bɛɛ minɛ, Mali dugu 700 de bɛ banbaci wale maaw bolo. A bɛ taa Poutine fɛ, a bɛ taga deli de a k'an dɛmɛ, n'a y'an dɛmɛ kɛ na ka di ne ye. Assimi kunkolo kɛ man di ne ye, mais ni Poutine y'an dɛmɛ c'est une bonne chose. Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo cogo Ala ka bɔ yen, mais Assimi Goïta hali ni Poutine y'a dɛmɛ a tɛna se. Maliyɛnw hakɛ man ɲi koyi, Maliyɛnw bɛna dɔn zen na dɛ ko hakɛ ye mun di. Sinon a fɔra ko Assimi Goïta ni Sadio Camara k'u bɛ taga juin kalo tile 22 ka segin ka na juin kalo tile 28, a bɛna fɔ u bɛna tile 4 ou bien tile 5 de kɛ Russie la, k'u ni Poutine bɛ ɲɔgɔn ye. Bon an tilala ka information dɔ fana sɔrɔ tuguni ko Sadio Camara ka tagali bɔra ma, ko Assimi de ta tagali bɔra ma. Bon kan kelen t'u da quoi, o de y'a to ne tɛ ka fɛn to, mais kuma in bɛ sen na, c'est la vérité. A ye san 5 d'a yɛrɛ ma, a taara première pierre dɔ fili a fɛ. Assimi Pierre Goïta yɛrɛ bɛ nin ka kɛ hali maçon Pierre Goïta, maçon kɛ Pierre Goïta. Oho Maliyɛnw, Assimi jelima ka go bi b'a ko wulumusonin bo bi, a bɛ ka boli ka taga mandiya de ɲini mɔgɔ ka ni Poutine photo ninnu ye dɔrɔn a banna. O si t'a ɲa n'a ye recrutement kɛ Mali kɔnɔ, a ka zon minɛ k'u don kaso la, a ka bɔ mɔgɔw da la catiri ka fɔ la, a ka fara mɔgɔw diviseli ma. O dɔrɔn de fɔra ye Maliyɛnw, o de kun don Maliyɛnw. Maliyɛn minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci ɲɔgɔn la, a bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ. N'a ye Sendwave application télécharger, mɔgɔ kunkolo bɔra a b'o digi dɔrɔn, a sɛbɛnnen don ko 16 corps promo, a bɛ ne ka corps promo don urgent. N'a ye urgent don 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. O tɛ baara bannen dɛ. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw ka Sendwave application kɔnɔna na. N'a y'aw ka banque information bɛɛ don aw ka Sendwave application kɔnɔna na, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, aw b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone, n'u tɔgɔ m'u ka carte kan, n'a wari ci u ma, a b'a sɔrɔ Orange Money la sur place. Wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara, wari ciko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1,99 €, c'est 2 € 200 dɔrɔn. Sendwave la solution, aw k'an bɛn, ciao ciao.